sira fala ka sa bala ka sa ka woni kan ka ko ka ko Halusa sanga ja karo ga ja aro ni kunya dom jidum bala masa bala matunu no ngafuru furo ka do flan fabu yega bu jonga ya musambe to ko be mintia to ko be halusa kala mo gudda ko jigane da butka ko jinda mo ko daga tiya ko kam mulu blawro Jom kita ke arah saja. Oh. Akai kadun tege. No amo kalau baik bro. Ya kira ini. Oh. Kenapa? Kufuru anjimi. Dia nyawan juga ya. Masa ini bana. Rumso kiri lumara. Ibrahima Siradin ndemsu nam icha waya ce buri kon ta do ne ce tara yoro a woni bora amma ta yoro fonya na to sisa wai chen iwi iji gwaka Ichen tana ibli. Abi balula ko. Sira ita bulu sunan nimsa te fly. Kilima. Wa ini musula mo ko do bole kuma do la sisa. Awo. Ijija. Iga ka glamba ika na ka tie ba ide. Sunai be malu ko fe. Nyete de ina min fo akoli fo bibi malo ibe malo akoro kofe ijija ikana malo ka glamba ikara ka tinya baga de abi dimsen do aklu ka anulama Gogo Majume na toni agogo komi famani ma ngome na boyi gogo ni diranya sa buranga esra dia ngo ngane fo libla ina jaranya ko gogo bismillah sigi ban fe gogo an famana boyi kara tele flade mai fene te sigi bike chugodi ko ri basi kontina bas fete obe ambe makena ko tarastana buranga du tarastula ikoram so bas fe dala ka kan wadim seru tarafo itula jaranya se kera fama ko kera tele flade ma obe ambia Nana bona kadi bon awa kadi o jarani na kadi kaba o jarani ala kana ke bumay amina ya rabbi ha abi andi nyana ha bismillah ite jiro so lihimi akai ndet na yo aw ko ne che mino wote na folo mayum toybi biya ala ganya le bambara sisa imma gambura duma mbade to lipi he metla ko don nene ko matrokata ananga silenge moludu mani adeni awa adeni kadi ko ma ala silenge moludu mamba msemani adeni nyo tobi ko kala ma kainte sa metla ikana na jaba metla kala bay nyata gamburan diara ma am fama na toro mana ko era ko tewu du ngon dale me ka sugo ila hakili be ka jigi la bi sugo ila basi kon ten dokola ibe ka sugo ne la to abete we kodi ma ni toro ni dusu ko ni nyani te flebi furu ko no ene tay gugu ko muna
Gogo, ayi kana kasi folo kasi kuma masi. Ma ne lafiyalen tɛ koyi. Mun fɛ? Ne kɔrɔmuso in. Ma ko ne kana sinaya sama ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ ko n balima de don. Balima de don dɛ. Ma sa gɛrɛngɔ jugu bɛ kini kɛ. Ayi. Mun fɛ? I b'a kalama ne taara ne ye garizɛgɛ min sɔrɔ dɔrɔn nin ye ɲɛngoya kɛ ka ne den faga n kɔnɔ. Ma f'i ye n ko n t'o kuma ninnu fɛ. Ni ala ma maa nin di maa ma est ce que o bɛ se k'o b'o la? O de kosɔn ne tun t'a fɛ ka na bɔ i la parce que ne b'a dɔn n'i y'a ɲɛf'i ye i tɛna da la. Sabali sa. Seere dun bɛ ne la ne burankɛ ye ne seere. E burankɛ ye seere. Ne ɲɛmɔgɔmuso Batɔma ye ne seere. Olu bɛɛ ma da e kɔ k'e ye kɔɲɔmuso ye min na o mandiyani kama. O tɛ. An taara dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔw ko k'a kɛra kunajɛ ko sinon ko kɔnɔ nin tun bɛ bɔ yen. Mais a ma ɲɛ a ko kɔnɔ nin bɔra yen. O bɛɛ kɛra ne tɛ foyi kalama. A n'a cɛ kɛlɛla cɛ bɛ k'a bugɔ dɔrɔn sinon ka n'i fara ne kɔnɔ kun tɛ to kɔnɔ talen kura ne o bɛ tɔ t'o la k'a concentré k'a bolokuru jigin ne kɔnɔ kun ka sin ka ne kɔnɔ wɔrɔ ten o y'a sɔrɔ siɲɛ fɔlɔ a y'a kɛ an taara dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ ko foyi t'a la k'a digira ne la dɔrɔn o ye furaw sɛbɛn an y'o ta a seginna a nɔ la mais tuguni a nana i fara ne kun ka sin ka ne kɔnɔ wɔrɔ e de lajɛ o tɛ subaga ye komi ale tɛ den wololalen ye ale tɛ den wolomuso ye den t'a bolo ne ye kɔnɔ ta o ma bɛn a ma. Ma f'i ye n ko n t'o kuma modèle ninnu na a kuma modèle ninnu man di n ye i y'a mɛn o kuma modèle ninnu man di n ye dɛ a tɛ den wolola ye o den wolomuso tɛ o a donna ta a bɔra ta mɔgɔ si t'i ta den don ala bolo e b'o dɔn wa e b'a dɔn n'a sɔrɔ e kun ye nin den wolo den bɛ na dɔrɔn a bɛ taa e b'o dɔn wa e b'a dɔn n'a sɔrɔ e kun ye den wolo den bɛna minɛ e la ka d'ale de ma ale de bɛna den lamɔ e b'o dɔn ne m'a f'i ye kuma bɛ kuma la n ko ne t'a fɛ a man di ne ye ala y'a ka kɛta kɛ dɔrɔn a ye nin d'i ma a y'a minɛ la i sigi a bɛ dɔ wɛrɛ d'i ma min tɛ nin ye fo n'a sɔrɔ ne ka i ba ye ne min ye n'a sɔrɔ ne diinɛ ni ŋaniya de tɛ ka baara k'i ye n'o bɛ baara k'i ye n'i bɛ ne lamɛn kana kɛlɛ k'a fɛ hali sini dɛ i sinamuso tɛ dɛ a ka bɔnɛ bɛ da i kan mais i sinamuso tɛ i y'a mɛn wa i kɔrɔmuso de don a minɛ ni kɔrɔmusoya minɛ ne ye hali sini n'a gana ka gadon a bɛ jɔn ko ala f'i ye sa ka ne yɛrɛ karisa tɔɔrɔ ɲɛ nin k'a la ɲɛ nin k'a la a dun ba bɛ a ba b'a kalama fana mais n t'a kɛlɛ n'a ye n t'a juguya n'a ye n b'a kɛlɛ n b'a juguya mun na ne ye sɔrɔ cogo min ne y'ale fana sɔrɔ tɛ aw bɛɛ ye kelen ne bolo i y'a mɛn wa kana fɔ k'i b'i yɛrɛ fɛ kabini ne yɛrɛ ye natɔla ye tan dɔrɔn ne yɛrɛ siranna o e yɛrɛ mun ka kɔɲɔ kɛra hali a ma tɛmɛ wagati jumɛn kan n'a fɔra e bɛ ta ko 3 la e ma dɔn e yɛrɛ ye ne lamaloya n'e kun na ne terimuso dɔ sɔrɔ ne fɛ e kun bɛ ne lamaloya n'i y'a f'i ye n'i bɛ taa diɲɛ fa o fa i pari fo k'i ɲa i b'i ka so fini ɲɛnamani dɔ don i la mun bɛ se ka présenter dɔ bɛ t'i lajɛ i ka so siɲɛ kelen o mais est-ce que a bɛ s'i ka so bilen a fɔ ayi e natɔ la ne fɛ yan sa e ni dɔ bɛ se ka bɛn o bɛna mun fɔ ko nin tɛ ne ka gogo ye wa i mana yira cogo cogo ne tɔgɔ b'i sanfɛ o tɛ kɛ wa dusukasi kana to abada k'i bɛ ba i yɛrɛ la kana to abada dusukasi k'a to k'i bɛ ba i yɛrɛ la don o don a jiri yɛrɛ la kɔfɛ kan san dɛ parler yɛrɛ nege foyi tɛ ne so ne tagalen kɔni ne tun bɛ pari i fa ye ko kɛ ne na min ka jugu ni nin ye ma ne fa kɔni tɛ ni ɲɔgɔn kɛ la sa i tɛnɛmuso ye ko kɛ ne na min ka jugu ni nin ye ko n'a kɛra mɔgɔ la bila i kunna k'a dɔ kɛra nin kɛra i ɲɔgɔnna muso dɔ la ka tɛmɛ ma o banna ko mais n tɛ ban i b'a dɔn min hakilina min yɛrɛ bɛ na ne ka n ka minɛn cɛ dɔrɔn an ka furu dabila n kama ko yan yɔrɔ nin yɔrɔ in ɲɛ tɛ nin yɔrɔ in na n bolo yan i tɛnɛmuso de ka jele kɛ ka yan gosi k'a fara ten ma olu ko waati ni sisan ta tɛ kelen ye sa o tɛ kelen ma furusa nege yɛrɛ de bɛ ne la n ko furu in tɛ bɔ ko e de ko k'i bɛ don furu in na k'i tɛ fantan ko la i y'a mɛn i tɛ waritigi ko la bolokolon do bolokolon tɛ e ka sira t'o la e de ko cɛ ni cɛ in kunkolo tɛ mɔgɔ cɛ o cɛ ka na e tɛ sigi o kun wa i bɛ to nin na dɛ hali n'i bɛ sa i bɛ sa nin furu in de la dɛ i tɛ bɔtɔla tɛ dɛ n'i bɛ ɲumanya kɛ k'i to a kɔnɔ ni juguya de fana b'i bolo walasa n'i y'a kɛ n'a fara yɛrɛ ko ne ka da i kɔ bɛ i fa ka da i kɔ maa si tɛna da i kɔ i fa minnu fana filɛ an kɛrɛfɛ n'u ye nin mɛn don o don u kariya mɛn ka t'i siri k'i t'i cɛla la o ka jugu ni nin bɛɛ Ndemzo. Nam. Ini muso la mɔgɔ bɔlen kuma min na sisan. Awɔ. A ye bɔlen muso wɛrɛ ka kuma de la. Wa muso nin ye jinaso den. A ye muso 2. A ye n'a lɔ yiri kɔrɔ ka muso dɔ ka kuma fɔ. Ne tɛ mɔgɔ ɲini kalan nin bila ka b'i bolo. Ne m'i wele sele yan de. A ye bɔlen muso min ka kuma la. A bɛ malo kɔfɛ dɛ
yanda demuso ina ala ne gwele bulu fa aina bol du kono ka bla kungo kono nga duin jamanai sigidai na klatu kono ka sir muso na kono loni baga ani bi loni baga kelente mo kana nata te fen soro ibe londe ke kam ko dala isalen ko fe o brajile kabu bi nan fulum na leni ngalu tin chaka foi me tela takade sira ina sira du dore tade o sira le boli yeni way che wata na bitu ko aye jam famina aye soro bomna iti tege flala ko jisi maro non ta malo koro ne sente foshila ne reflen ni te mugo juguye ni kono jeli no ina fogo fenwere eta mugo juguye mumbe bla koro tinyala kofe e ma mugo ye ka ko minge mumbe bla ko fako anakila eski ni sege suno ne date fo no ibanguna ne don so bato bien sensible Manate tanto la ina fako